kɛlɛ ma kɔtigɛ ni kunɲɔgɔn fila laban ninnu na Kharkiv, Ukraine jamana kɛɲɛkayanfan ka taa kɔrɔnfɛyanfan fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko dɔ de farala fitinɛ hakɛ kan min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira Duniya kɛnɛyasoba OMS ka bolofara min bɛ Ukraine o ɲɛmɔgɔ Dr Jirno Abish de ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lase Genève u ka bɔlɔlɔ sira kunnafoni di dɔ senfɛ min la tɛmɛna Kiev. A ka ca ni mɔgɔ 114 ye minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila tile damadɔ kɔnɔ. Ka fara o kan mɔgɔ 189 fɛnɛ bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔ kilomɛtiri 25 ka taa Rusila dancɛ fanfɛyɔrɔw la. Yɔrɔ min lakodɔnnenba don ni gɛlɛya ye nin waati laban ninnu na ka sabu kɛ kɛlɛ la warali ye a ye min fara kan. A ye kunnafoniw sɛbɛntiya o senfɛ ka fɔ ko OMS ye ni kunnafoni minnu di maaw hakɛ kan. Kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔla u bolo kumaɲɔgɔnyaw kelen kɔfɛ u ni a marabolo ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A ye min fara a ka laseliw kan. A y'a lase fɛnɛ ko mɔgɔ 100 ni kɔjan bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen wulila ka taa Kharkiv. O min ye Ukraine duguba 2nan ye. Ko waati kelen na maa wɛrɛw bɛ yen minnu fɛnɛ y'u kunda marabolo wɛrɛw kan. Duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies a ka bolofara min bɛ wele ko Haut Commissariat min sigilen don kɛlɛɲɛbolaw ka hakɛw kunna. K'a fɔ la ko Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ baara dɔw sabati ka se ka mɔgɔ 10 ani mɔgɔ 300 ɲɔgɔn minnu tun bɛ dugudennin dɔw kɔnɔ n'o filɛ nin ye ka taa Kharkiv dancɛ fanfɛyɔrɔw la labɔ u sigiyɔrɔw la. Ko ka fara o kan maa wɛrɛw bɛ yen minnu fɛnɛ labɔra u sigiyɔrɔw la sira wɛrɛw fɛ. Nin kɛra Shabia Mato ka laseliw ye ale min ye kumalasela ye u ka ni kunnafoni di senfɛ Genève. A mɔgɔ fanba minnu bɛ yen ni olu lasakona tɔgɔw sɛbɛnna u ka cakɛyɔrɔ dɔ la min bɛ wele ko Centre de Transit Kharkiv. O minnu fɛnɛ ye a yira u ka laseli jɛlenw senfɛ k'a fɔ k'u ka ŋaniya de ye u ka to nin dugu in kɔnɔ ko yanni basigi ka se ka na u ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la. A ye min fara a ka laseliw kan. Wulikajɔ dangarili minnu bɛ senna dugumasiraw fɛ Rusila jamana finitigiw fɛ yɔrɔ min bɛ Rusila jamana dancɛ la. Dɔ faralen kɔfɛ a kɛlɛ n'a dangariliwalew kan min dɔ kɛra ni sanfɛ kɛlɛkɛ panguruw ye fɛnɛ kɛra sababu ye ka dɔ fara hakɛ kan min ɲɔgɔn tun ma deli ka kɛ kabiri san 2022 waati. Rusila jamana finitigiw kɔni ka wulikajɔ lajɔra. Kiev ye min sɛbɛntiya nga Moscou ale kɔni ma sɔn o laseli ma. Kɛlɛɲɛbolaw tɔgɔlatɔn Aseri ko baaraw taabolo bɛna sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ tarata don ka sabu kɛ dɔ farali ye baɲumankɛ dɛmɛ hakɛ ɲinini kan ka di kɛlɛɲɛbolaw caman ma minnu bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔw bila dɔ faralen kɔfɛ Rusila ka dangarili kan.